show jabran la ba amun mo fle dungu malikona ni maliko khanga fuli bo bala jelin to sigara ami mo kha wakati ta dungu ko si khanga kuna funi ma kono ni sonja konna na wa fena na ling fle oni sonja kelen konna na ka kuna funi da ma fuko bala jelin ki bismillah betene juin kalo kliworo samba fla ani mugan fla kuna fanya damne lamba damne ni kakeni farafna kile tomba no de sidia ulu kontu mena nyogon de la jaba mi ka hakara ka ka jamana ka kran na kuma ta kuma fenka no de kon yonga jamana kun kan ko kuma fota se burkina hani gine ka ka jamana ko kun kan ko ma ni kenen ka ko ma jabi jonjon di kakeni anga jamana u kelo no kan nyangili mi ta anga jamana segre ko ma jabi jonjon di ka benu ba anga jamana kuna de famba re kon musigile no ko ni kenen re kon kan ko kelo no kan nyangili mitaka on sekere ko nyangili mbe wilo nga ko ne ayira ka fasa ko nga jamana kun kan ko kuma ko kon minata fo juwe kalo klisaba samba fla ani mugan fla tuguni alisa nantoro okuna fonula ambola donia ka foko anga ministre misigile no ko foko kun kan ko nyana bole manade de Abdoulaye Jopi adeni kuna fondila do karla nyona kunen krena la nga kuna fondi so ba no de ORTM wa karni ona sen fa jamana kona don la donia ka fasa ku ka fulik belebele ba be good luck Jonathan o mi yela koni kala takama kala e dugun nyon che wala sa ben kon be se ka sabati to gamna wala sa fura be se ka soro gela kuna aklala ka yira ka fasa ko seben keren kenen yera kontina boni ko ina me no koni yira ka fasa ko kakeni ulu kon bena komike wala sakani ko ko khar ko utena 7 krekelene ba o kunka Abdoulaye Diop alekla khaida ka fasa ko anga jamana chama cha fanga kun takala janya no de kalo kle mugani kalo muga ani nani ko o koni make bashima ko make bashima ko nga ko yera koni be soro la min fe ko ulu yera de koni ka tani 7 mina anga kalata jonjoni keren numbe o 7 kona na minu ya yera ka fa ko o 7 yera de koni soro bali afe ko yera de koni ya toni ni ko yera koni blela juu kalo kle saba natala Nantranga fintigla mo ka kuna fonula amala dona ka fokanga fintigla mo ka kari nyogona sinfe boni ale dugu mini duanza ka suru amala dona ya ka fosa ko sinfe kanga fintigla mo ko nsira ka ba mati wali mo bisabani kelen bonanina ko mo ngani wulum fla ko panana mobli fla ko sira ko mena ko moto mo ka sira ko mena ba mati wali mo nunna mi yere ni amba foko tarita alsa kwala ka sebanda ngatigla mo ma ba mati wali mo nunka sananturanga fintigla mo ka kuna fon konna na ambola donia ka foko under bukan ko nga fintigla mo ni ba machi wale mo era kon karla nyona ko sebe mi yere kon ni kele gana ko sebe nga o kum sin foko na ida ka foko kele betan la ba ro sa ko sebe kon kera nga fintigla mo te ka me domine ko bi ko under bukan dugu tigi segina nga fintigla mo nga ko foko mo do yere kon bono ni na fokata se nga fintigla mo ani ba machi wale mo ma ko ma chama kon bono na ni na ko ina mi na me do ke kala ka bada no ko wa mini refene banana no ko keneka kala ku bela jelen so kenela Natranga jamana nyama ka kuna funula no era de colonel Assimi Goïta ka kenya le koni kale kam ke ka fokale kon ba se ko bela jelen ke wala sa kon be se ka jamana kono dun la fiya to gamina ase ko bela jelen o kum sin fe ko koni ayira ka fokonga jamana nyama colonel Assimi Goïta le boraka jimbo don tandi o kolima kene na o kolimun yere be no mankuru ya tan fanfe o kolu koni ya damne nyari la ko ka kolla fota se jeli bugula khawfi kata du manzana khawfi o kol somi yere kon be kurufina usere ngomi kaste sira korodu kase talko kakla kasoro kata ko kunche kala bambu khofe mi tara jimbo no sigini hokol so kelingina na bela jelena wala sa jiko gela mi kon be ni kala sonu na o kon be se ka fusiri adana to gamina ni barambe kon kuruma kala kala sigire fe no rede kon colonel Asamba Jallow Touré mi ngere no ukoni uka bunya masi mi ngere ni o khol so nyama kelingina na uka bunya masi gita ka wa chama cha fanga sekere ministre misigile no banyala mali kunka fokata se jamana kono na ko sega segalu no ma fo mako hotellerie ni ani tourisme ka nale yere de koni andoli gindoyi ale kon baraka barama barado kurumo karbe anka sola keren na no be bulo ko mise mi yere koni ya ira ka fasa ko lokol dim ba muka olu yere de koni mina yala anga fa ba kono wala so kon be se ka fa ba don to ka mina no be bulo ko mali tourisme o kum se fe ni dem seni no yere koni mina bla nyini ni na fokata se kon mina bla seben na ka keni ko koromu no anga fa ba kono wala sa kon be se ka nyefal ke o ko kun kampi
n'o baara bɛɛ kɔni kurumu karila bi ministre fɛ musée national la. Nantara kalanko kunka an ka ministre min sigilen no kalanko kunka n'o de madame Sidibe Dede Usmane ale kɔni fana bɔra ka bolo no bila sɛbɛn kɛ min kɔni n'a yira ka fɔ sa k'ale ni Japon ka lasigiden olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ bi ɲɔgɔn ye min yɛrɛ n'ale yɛrɛ kɔni bolo no bila sama caman kɛ ka kɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ bɛ an ka ekɔliso la walasa fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn ye senfɛ k'u yɛrɛ kɔni kumana fɛn caman kan fɛn caman min yɛrɛ kɔni b'a to an ka ekɔliso bɛ se ka kɛ ekɔliso ɲɛnamaw ye wa kalanjɛlen ni kalan ɲɛnama o bɛ se ka sɔrɔ an ka ekɔliso la cogoya min na min yɛrɛ kɔni n'u dɛmɛbaa yɛrɛ kɔni bɛna kɛ a ma se min yɛrɛ n'u dɛmɛbaa kɔni bɛna kɛ Japon ka lasigiden. Alisa nantora kalanko kɔnɔna na an bɔ ladɔniya k'a fɔ ko IKAO UBA ale ye sanfɛ kalanso min yɛrɛ ye kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen n'ale sigilen no Amdalaye olu ka kalankuncɛ baaraw okumu kɔnɔna na u kɔni y'a latigɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka kalanso ɲɛnajɛw kɛ n'u b'a fɔ ma ko semaine culturelle o semaine culturelle in kɛnɛ kan a baara bɛɛ lajɛlen taara Kurumukari Samayakaw fɛ Samaya ale fana ye kalanso min yɛrɛ kɔni IKAO mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ bawo n'an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko IKAO bolofara dɔ yɛrɛ kɔni ne bɛ Samaya ni baara in bɛɛ lajɛlen taara Kurumukari Samayakaw fɛ ni baara in bɛɛ lajɛlen taara Kurumukari bi Samayakaw fɛ min ni an ka lasigiden caman kun bɛ ministre min yɛrɛ kɔni sigilen no diinɛ ko n'a kunkan diinɛ ko n'a kunkan fo ka taa se ministre min sigilen no yɛlɛmani ani jamana kokɔrɔw ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin ko in kɛnɛ kan walasa ka nin kɛnɛ in ɲɛnama IKAO ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin ko in kɛnɛ kan walasa nin semaine culturelle u ka se ka baara Kurumukari u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka nin semaine culturelle kɛnɛ kan ko baara caman bolo dalen no min kalandenw olu bɛna tɛmɛ k'u ka seko n'u ka dɔnko yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana kokɔrɔ fo ka taa se kalandenw yɛrɛ kɔni ka jɔnjɔn sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen bɛna d'u ma o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin semaine culturelle kɔnɔna na min n'an b'a fɔ ko ni tolonkɛ min ni IKAO UBA mɔgɔ y'a daminɛ ko ala k'a daminɛ ja wa ala k'a laban nɔgɔya. N'an ka ministre ɲɛma ka kunnafoni na n'o de ye Shogɛl Kokala Mayiga an bɔ ladɔniya k'a fɔ ko feerekɛla jɛkulu olu kɔni wulila ka se an ka ministre ɲɛma ma ka cakɛyɔrɔ la olu ɲaminaba yɛrɛ de kɔni tun ye Sheikh Umaru Sisoko u selen ni feerekɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka dɛmɛ bɛ an ka camancɛ fanga ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ wa ni camancɛ fanga ye sira o sira ta walasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na olu bɛ camancɛ fanga kɔ min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛ ni CEDEAO ni UEMOA kɛlen no ka ɲangili min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ k'olu bɛ o ko in kɔ nka u tilala k'u ka laɲiniw yira an ka ministre ɲɛma na n'o yɛrɛ de kɔni an ka sugu min bɛ wele marché rose ko k'o sugu in jɔ kura ye ani ko k'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa walasa jagokɛla misɛnninw so kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ se ka jɔ olu bɛ se k'u ka jago kɛ cogoya min na lafiya kɔnɔna na donc komi senfɛ ministre ɲɛma ale ye kuma ta min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana mago bɛ fɛn min na sisan k'o de yɛrɛ de kɔni ye dɔ ka bɔ dundan fɛn fɔlɔ sɔngɔ la ko ani jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na ko ni feerekɛlaw nana u n'olu ka kuma ɲɔgɔn walasa jamana bɛ se ka lafiya cogoya min na ko foyi tɛ se ka fo la tare kɔ. Alisa n'an tora ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɔ ladɔniya k'a fɔ ko ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ kɔni kun dayɛlɛlen no ka kɛ ni maa minnu yɛrɛ kɔni fagara su kalo tile 11 fo ka taa se 12 ma an ka ministre kɔrɔ min kɔni kun sigilen no finitigilamɔgɔ ka ko kun kan n'ale de général divisionnaire Salifo Tarawele ko an ka kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ an ka marada sabanan na k'olu yɛrɛ kɔni wele bila ale ma wele kɔni ka ta walasa kɔni ka taa ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn ka fasa n'a sɔrɔ a nɔ yɛrɛ kɔni bɛ ni maa ninnu fagali la o b'a ladɔniya k'a fɔ ko nin baara in daminɛlen k'u kɔni y'a daminɛ ni an ka finitigilamɔgɔw ka bolofara ɲɛmaa min bɛ wele ko Forsati k'a daminɛ na n'olu ka commandant min yɛrɛ halisa ko ɲinini tɔw bɛ sen na ka kɛ ni mɔgɔ yɛrɛ de kɔni sen bɛ ni mɔgɔ faga ninnu na ko i ni ɲangili min ka kan o ɲangili bɛ taa k'i sɛgɛrɛ. Alisa n'an tora ka kunnafoni na an bɛ taa Kulukoro min n'an bɔ ladɔniya k'a fɔ bi dɔn in na ko an ka tasuma fagala olu kɔni ye kunnafoniya bɔ di kunnafoniya min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka mɔmɔliw senfɛ olu kɔni denyɛrɛnin fitinin dɔ fililen Kulukoro dugu la min yɛrɛ ni a ba yɛrɛ kɔni taara fili nɛgɛ kanɲɛ fu kɔni tɛmɛlen ni miniti 30 ye min ni an ka tasuma fagalaw yɛrɛ kɔni ye den ye ka den ta u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko den yɛrɛ kɔni tun ye den musomanin ye min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ ɲɛmaaw olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin ko minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na. Alisa n'an tora ka kunnafoni na an bɛ taa Kati min n'an sera Kati an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko ka kɛ ni dolanci kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o yɛrɛ de kɔni colonel Asimi Goïta k'o baara kuncɛw kɛra Kati min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko dolanci jɛkulu min bɛ wele Kati Malibugu fo ka taa se Bananinkaw ma olu de y'u kɔni k'olu kɔni kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔgɔ la ko
seba ya ko kɛra kati malibu ko te menu yɛrɛ no yɛrɛ de kɔni ni jɔnjɔ fɔlɔ ta u y'a yira ka fɔ ko ni ko in kɛnɛ kan ko an ka ministre ɲɛma n'o de Choguel ko k'a la mɛgɛ fo ka taa se ministre min sigilen no dolanciw kun kan ko ka o tun bɛ fo ka taa se ministre min sigilen no muso den ani denbaya ta kun kan ani an ka CNT mɔgɔw fo ka taa se kati dinɛ ɲɛma n'a sekun dɔ la ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ni ko in kɛnɛ kan walasa ka ni ko in kɛnɛ ɲɛnamaya. Alisa nantola dolanci kun kan ko kan an bɔla dɔniya ka fɔ ko ka kɛ ni dolancilaw ka jɔnjɔ kɛrɛnkɛrɛnni min bɛna kɛ Abidjankaw fɛ san 2023 o ko baaraw daminɛna o hukumu kɔnɔna na sa dolancila minnu yɛrɛ kɔni kan ka taa olu kɛrɛnkɛrɛnnenw daminɛna o hukumu senfɛ an ka samata sɛgɛ olu n'u kɔngokaw ka cɛdon n'u kɔkɔ da ɲɔgɔn na sibiridon anw yɛrɛ ka faba kɔnɔ min ni sebaya kɔni kɛra an ka samata sɛgɛ tɛ min n'u kɔni ye kɔngokaw ci 4 ani 0 halisa an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka jɔyɔrɔ ɲɛnama di an ka samata sɛgɛw ma. Nantara ko kan kibaru la an bɛ taa Nigeria mi o min nan bɔla dɔniya ka fɔ ko Bamaci wale mɔgɔw kɔni taara bi olu ka alabato sɔrɔ mɔgɔ dɔ kan ni o kɛrɛnkɛrɛnnenya la chrétienw ye k'u kɔni ye maa mɔgɔ fɔ ka taa se maa 50 u y'o de kɔni bɔnɛ a nin na o kun senfɛ ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'ale kɔni bɔra ka kuma ta min yɛrɛ n'a kɔni ni ko in ɲɛngi kosɛbɛ n'a yira ka fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ walasa ni mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ni baara jugu in kɛ fura bɛ se ka siri u ko la togoya min na. Mali kunnafoni show jamana layibagaw ni kunnafoni damadama de kuma an bolo ka dɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma basi kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ ko bi ye lɔgɔkun daminɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen ka lɔgɔkun diya Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya Ala k'an bɛɛ lajɛlen sago d'an ma a k'an bɛn